bina on jugorola la ko ata dɔn mɔgɔ hakɛ mun don mɔgɔ dɔw tara ka taa dɔgɔtɔrɔso la minnu bananen don kosɛbɛ mɔgɔ filanan o bɔra fosi ma ko la a ka kuma la Baltimore polisiw y'a yira k'a fɔ ko yiralen don k'a fɔ ko nin komi jatigɛ wale maire ni o ye Brandon Scott ale ko ni kasara in ko a ma bɛn fiyewu mun ye Maryland gouverneur ye ale kɔni ye gɛrɛntɛn lawaleya sigi a ka dugu kan nin pɔn ni tɛmɛyɔrɔ 4 de b'a la a janya bɛ taa kilomɛtiri 2 ani mètre 600 ma mun bɛ Baltimore Worodugu ani Kilebi yanfan na ni ale ye dugu ye ni sɔrɔ dugu do ani a bɛ jida kɛrɛfɛla la Maryland dugu kɔnɔna la ani Washington ye kilomɛtiri 60 ye ni sira in Keɲeka ani Worodugu ni kɔrɔn cɛ ale nafa ka bon kosɛbɛ tani ka segi ani sɔrɔ la Ameriki jamana Kilebi yanfan fanfɛla la mun ye kɔgɔjila tagama ka bɔ Baltimore ani ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ni ale port kɔni mɔgɔ caman bɛ taa ye ale datugulen kɔni don fo wagati wɛrɛ nin kasara in kɔsɔ. Ayiwa sisan bɛ segin ka taa Bamako n'a yɛrɛla ko bi mars kalo o tile 26 o ye donba ye n'o ye bɛɛjɛnfan nali Mali la o ɲɛnamali bɛ senna jamana kɔnɔ nka yirala k'a fɔ ko san 1991 o yɛlɛma min donna jamana kɔnɔ caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ani caman tɛ ka bɛn o nafaw kan min kɛra jamana kɔnɔna na o waati kɛrɛnkɛrɛn na ni san 10 caman kɔnɔna na yaasa k'o hakilina d'aw ma an balimamuso n'o ye VOA Bamara lasigiden ka bɔ Bamako ale y'a ka kumabara ɲɛsin jamanadenw de ma k'u hakilina ta ni san 33 na ɲɛnamaya la an ka jɛ k'o lamɛn Mariam Kuyate. Foyi tɛ yen nɔ démocratie sanga bɛɛ jɛ sanga in na min na a bɛ se ka fɔ ko tare mais fɛn damadɔw ɲɛna a ye espace de liberté a y'o cari jamana kɔnɔ donc kɛnyɛrɛ baara caman dayɛlɛnna mɔgɔ caman sera k'u ka baara yɔrɔ dayɛlɛ u yɛrɛ ye a ye nafa lase jamana ma baarako de ye an ka jamana problème ye o sira fɛ a ɲɛna association sira fɛ a y'a permet ONG association ni fɛnw olu ka se ka sira sɔrɔ dayɛlɛnni na ka baara kɛ u ɲɛna mais ani kɔlɔlɔw fana sɔrɔ Musa ka fanga ma bin bɛrɛbɛrɛtɔn kelen dɔrɔn de tun bi bina parti cayara mais e yɛrɛ ka kɔlɔsili la malidenw hakilila ye mun de ye bi politiki ani jamana mara cogoya kan maliden fa yɛrɛ ye parti caya nin kɔnɔna na mɔgɔw tun bɛ kurun kɔnɔ sɔrɔti fanga mɛn'u dala ka 23 gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ daminɛ diyara mɔgɔw ye a kɛra o ka fɔ ko ye mais a ma mɛn mɔgɔw nana faamu k'a fɔ parti caya in nasali nafasi ye jamana ma a kɛra binganni sira yɛrɛ de ye jamana ma minnu tɛ baara fɛ minnu caman y'a dɔn ko fɛn baara sira fɛ u tɛna se k'u yɛrɛ ye olu taara don parti ni fɛnw na k'a kɛ binganni ye jamana na k'a kɛ bɛnkan in ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ka jamana boso donc parti caya in kɔni bi na maliyɛnw fɛla hali ni fɛn Asis ninnu na a débat kɛra de la refondation na mɔgɔw ko k'u ka parti nombre limité n'i y'anw ka jamana lajɛ k'a fɔ parti ka taa ni 200 ni dɔ ye ka sɔrɔ jamanaba ninnu yɛrɛ bi a tɛ surunya hali o t'a la u bɛ mɔgɔ kabakoya yuruguyurugu fanfɛla la ani jamana minɛ cogoya la mun de kan ka kɛ yaasa danaya bɛ se ka segin jamana denw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni transition min bɛ sen na o bɛ ka baara kɛ cogo min o de kan ka kɛ walasa danaya ka segin jamanadenw ni jamana an ye kuntilenna fura min ta k'a fɔ an ka k'an yɛrɛ ye k'an ɲɛ tugu ten ka taa k'a fɔ dɔrɔn ko élection o de ye jamana in la nin gɛlɛyaba in bɛɛ kɔnɔ n'o tɛ démocratie nalen coup d'état fɔlɔ kɛlen 2012 la o b'a sɔrɔ mɔgɔw ye faamuyaliw sɔrɔ ka ban min y'an manqué o la o tun ye courage de ye k'an jɔ k'a fɔ communauté internationale le ko an ka élection foyi la fɔlɔ an bɛn'an jɔ de ka dɔn gɛlɛya minnu dun sɔrɔla ani ka jamana yɛrɛ lajɔ a sen kan fɔlɔ yanni an ka taa élection ko kuma na yuruguyurugu kɛlɛli fana a daminɛna hali ni mɔgɔw nimisi ma wasa fanga sinamatɔn walima mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ma sɔn hali bi jamana ɲɛmɔgɔ kuraw ye u bɛ kan ka fiɲɛ k'u ka baara la e bɛ mun de jaabili jumɛn di olu mɔgɔw ma bon o tɛ bali ka kɛ adamaden ko la mais jamana kuntilenna u tɛ se ka bila mɔgɔ ko kadiri kɔnɔ quoi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la ani tiɲɛ bɛ bange a yɛrɛ ye mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ ɲɛfɛ ni Ala sɔnna
aw yɛrɛ y'a faamuya a bɛ hakɛ to nin tun ye monsieur Amadou Alpha Sissoko n'ale ye politiki ani sɔrɔko sɛgɛsɛgɛli ye ka bɔ Bamako Modibo Dambele ka ɲininkali la ka ɲɛsin mars kalo o ɲɛnamaya seli la min bɛ kɛra Bamako bibi na sisan an bɛ segin ka na an balimamuso VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate a y'a ka kuma galama ɲɛsin Mali jamanadenw dɔw ma k'u hakilinaw ta ayiwa ni san n'o san 33nan ye bɛɛ fanga Mali kɔnɔ a bɛ cogo jumɛn bibi na Mali la an ka jɛ k'u lamɛn. Mali ka kɛ bɛɛ jamana ye n'o ye pays démocratique ye ni ye o san 33 ye ɲina parti yɛlɛma ale ka fɔla ko bɛɛ nalen k'a ye yɛlɛmaba don Mali jamana kɔnɔ Mamadou Ndiaye ale ye o parti tɔnden ye. An y'a ye ka maliyɛnw ye école min sɔrɔ u ye kɛnɛya min sɔrɔ u ye ji min sɔrɔ u ye courant min sɔrɔ a doublera de ka tɛmɛ i n'a fɔ 1960 ka na 1990 la donc o b'a yira avant la démocratie développement ni fɛn minnu kɛra o ye 2 fois avant la démocratie donc an bolo démocratie ye fɛn belebeleba ye et il y a pas système de gouvernance publiquement mun ka ɲi ka tɛmɛ démocratie kan c'est vrai a bɛɛ ma ɲɛ mais démocratie nana ni belebeleba ye. Yani Mali ka bɛɛ sɔrɔ n'o ye démocratie ye ɲani caman kɛla joli caman bɔnna Mali jamana kɔnɔ ni gɛlɛya in kɛla maa minnu ɲɛna u ka fɔla ko démocratie laɲini koloma ko kɔni ma sabati Jɛnɛba Haidara collectif des femmes du Mali ko fɛm o ɲɛma do. Démocratie nana kɛlɛ kɛra kun min na kun kɔni a bɛɛ ma ɲa dɛ liberté de presse kɔni sɔrɔ liberté d'expression kɔni sɔrɔla nka a ko tɔw ma ɲa dɛ l'homme qu'il faut la place qu'il faut o ma sɔn o ma kɛ donc baara kɛ jamana ka ɲɛta kama jamana baara ma kɛ jamana ka ɲɛta kan bɛɛ ye baara kɛ i yɛrɛ ka nagakɔrɔla ye i yɛrɛ ka intérêt de kama. Ne Nabi Ibrahima Togola ye politique tɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko mouvement pour le redressement national Morena ne ye o président ye démocratie a na ni fɛn caman ye an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamana a ye yiriwa sɔrɔ jamana a tun bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ ka kɛɲɛ ni démocratie yɛrɛ ye nka majɛw kɛra a kɔnɔ nka o majɛ ninnu olu t'a to k'a fɔ an b'an ba démocratie la wali kelen an b'a fɔ ko démocratie ko fɛn tɛ a ka kan de sa o majɛ ninnu olu bɛ se ka lakilen cogo min an k'olu lakilen n'o tɛ démocratie a ye belebeleba kɛ anw ye. Mamadou Doumbia maakɔrɔ do kokɔrɔ dɔɔnikɛla fɛnɛ do ale ka yeta la ko liberté d'expression faamuyabaliya k'o de ye majɛba do Mali ka bɛɛ la. A dabɔra jigiya dɔw kama fɛn dɔw daminɛna o fɛnw taara ka kɛ dantɛmɛ ye olu ma se ka kunbɛn jamana den bɛɛ lajɛlen hakili la k'a fɔ an bɛ démocratie de la o hakili la k'a fɔ ko kɔrɔ yɛrɛmabila mɔgɔ ka fanga tɛ boli ne kan ne de sago bɛ n yɛrɛ la bɛɛ dun ye yɛrɛ bonya de ye yɛrɛ bɛrɛbɛn fanga ma fanga fɛnɛ b'a yɛrɛ bɛrɛbɛn n'i ye Mali bɛɛ ta k'a lajɛ bi an ka démocratie a kɔrɔ ma faamuya an nana la giriba wa an doncogo a ma ɲa o de y'a to a ko bɛɛ jɛngɛ an bolo. Tiɲɛ don maaw ka yetaw tɛ kelen ye Mali ka bɛɛ la n'o ye démocratie ye nka malidenw kɔni b'a jigiya bɛɛ y'a o ka sinsinni mara kɛko ɲuman ye Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Halisa an ka bi kunnafoniw ka bɔ farafina gun fan wɛrɛw la an bɛ taa Tunisie jamana na n'a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 4 o ni polisi 3 fana fagara tɛnɛndon bingani min kɛra silamɛtɔn Sheba fɛ Kenya o kɔrɔyanfɛdugu la ka taa Somali jamana dancɛ la polisiw y'o fɔ bi tarata don na bingani min kɛ fɛn pɛrɛnta fɛ o bina dunajigiyɔrɔ dɔ kan min ni polisiso man jan i n'a fɔ mɛtiri 200 ɲɔgɔn na Mandera dugu kɔnɔ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kɛɲɛ 10 o ni sange 20 waati la sigida kunnafonidilaw y'o fɔ polisiw ka fɔ la ko mɔgɔ 4 fagara polisiw 3 fana b'u cɛma mɔgɔ 10 ɲɔgɔn jolina o yɔrɔ nin na Tunisie jamana la Saheli woroduganfan kalandenw ka tɔnba dɔ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min tun bɛ Tunisie jamana na n'o tun bɛ baara kɛ kosɛbɛ a san 1 ye ka ɲɛsi wulikajɔw ma min kɛra ka ɲɛsi jamana kɔnɔtalaw ka kɛlɛli ma o jamana kɔnɔ o minɛna famaw fɛ o jɔkuluw y'o laseli kɛ tarata don
farafina kalandenw o ni kalandenw ka tɔnba min bɛ Tunisie jamana na n'o ye Aissat ye o ye lasomini kɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ Cameroun kalanden n'a tɔgɔ ye ko Christian Kouanga ka tununi kabini marisi kalo o tile 19 na a taalen ko polisiw la walasa k'a ka sigiyɔrɔma sɛbɛn sɔrɔ n'a bɛ wele ko carte de séjour. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halisa aw bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ tomiyakanw fɛ 98.8 la an bɛ sɔrɔ fana an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye VOA Bambara an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ sisan VOA Bambara sigiyɔrɔ la. Senegal jamanakuntigi kura n'o ye Basiru Diomaye Faye ye min sugandira karidon mars kalo o tile 24 na tɛnɛndon a ka bɔli fɔlɔ sen fɛ kunnafonidilaw ma ɲɛkɔrɔ Senegal jamanadenw y'ale sugandi jamana taabolo yɛlɛmani de kama. A y'a jira fana ko CEDEAO taabolo dɔw fana kan ka falen yɛlɛma. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'o ye Nama Jara ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ kumakan an k'a lamɛn. Kunu Senegali jamanakuntigi kura Basiru Diomaye Diakhar Faye kunnafonidila kɛmɛw ɲɛna a seginna k'a fɔ ko kura k'a bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ ka yɛlɛma don Senegali jamana jɔnsenw na n'o ye réformes institutionnelles ye i n'a fɔ jamanadenw y'a laɲini cogo min na k'a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ o n'a ɲɔgɔn na caman. Senegal jamanadenw ye ne sugandi kan k'u ka jamanakuntigi ye baw u ka laɲini de jamana taabolo ka yɛlɛma n bɛna n yɛrɛma jigin ni mara in kɔnɔna la ka yuruguyurugu kɛlɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka baara kɛ kosɛbɛ walasa ka yɛlɛma don an ka jamana jɔsenw taabolo la balo sɔngɔ u ka se ka nɔgɔya ani ka jigin nɔgɔya ka sinsin Senegal kɔnɔ. Kabini Basiru Diomaye Faye ni Ousmane Sonko y'u ka politiki tɔn Pastef bila sen kan a b'u ka laɲiniw kɔnɔ farafindenw yɛrɛ ka taabolo ka yɛlɛma ani ka sinsin walasa farafina bɛ se ka yiriwa n'a yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye n'u bɛ wele les panafricanistes. O kama Basiru Diomaye Faye ka nin kumafɔlɔw kɔnɔ y'a jira k'a ka kan fili minnu bɛ farafina tilebiyanfan tɔn kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye u ka latile. A ko fana Senegali bɛna dayɛlɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ ɲɛ baarakɛɲɔgɔnya la. N b'a ɲini an balimakɛw ani an balimamusow fana fɛ farafina walasa an ka jɛɲɔgɔnya ka sabati an kan ka yɛlɛmaw kɔni don CEDEAO taabolow la filiw bɛ yɔrɔ minnu na an k'olu lakile k'u lasabati. N b'a a fɔ fana diɲɛ jamanabaw ye aw minnu ni Senegal kɔni tun bɛ baara kɛ an bɛna taa ɲɛ k'o baaraɲɔgɔnyaw sinsin nka jamana minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'an ye a ka kɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman ani bonya kɔnɔ walasa an ka baaraɲɔgɔnya ka se ka taa ɲɛ. Marabagaw ka cɛbo Amaduba n'a tun ma sɔn ka jatefɔlɔ ninnu lakodɔn kabini u bɔra bawo a jigi tun b'a ka sebaya kan nka a laban a sɔnna kunun ko Basiru Diomaye Faye de ye sebaya sɔrɔ wa a ye duwawu k'a ye. Nos compatriotes ont conforté le statut de démocratie majeure. An ka jamanadenw bɔra k'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛɛ kɛ fanga ye fangaba ye mɛ n to kuma in kɔnɔna na hali sisan ka Diomaye Faye k'a tɛgɛ kɔrɔta ni k'a fɔ ka duwawu k'a ye hali sisan jamanatigiya kura min dira ma a ka se ka baara kɛ jamanadenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ don nataw la cogo min na. Pour la grandeur de notre nation et le bien-être de nos populations. Basiru Diomaye Faye sifun y'a kokɔrɔma dɔn kosɛbɛ o kama a ka kuma fɔlɔw kɔnɔ kunun ko foroba nafolo dɔ bɛna di sifinw ma walasa k'u ka gɛlɛyaw n'u ka tɔɔrɔw nɔgɔya wa sifinw bɛ ka makɔnɔ kosɛbɛ u ka baarako sabatili la bawo o bɛ fara a ka layiduw kan a ka programme kɔnɔ. O kɔfɛ an bɛ waati min gendarmew bɛ ka lakana sabati jamanakuntigi kura Basiru Diomaye Faye ka du da la Mermoz kin kɔnɔ Senegali faba la yan'a ka jamanakuntigiya baaraw daminɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.
Ayiwa sisan an bɛna don Ramadan hukumu kɔnɔna na walasa ka kuma Ramadan kɛcogo ɲuman kan. Aljuma Bokum n'o ye radio télévision El Bayan ɲɛmɔgɔ ye Côte d'Ivoire jamana na, ale ni Alimami Aruna Kone a y'o ɲininka ayiwa Ramadan kɛcogo ɲumanw kan. An ka jɛ k'u lamɛn. Sunkalo daminɛna kabini mars kalo tile 11 san 2024 jamana a kunna kɛrɛnkɛrɛnma a Côte d'Ivoire jamana na lɔnnikɛlaw b'a yirana a k'a fɔ ko sunkalo o kalanso de don mun kosɔn sunkalo ye kalanso ye Imam Aruna Kone a ye CAC traduire misiri alimami ye a ye min fɔ n ye sunkalo ka kalanso ko kan. Sunkalo kalanso min no i bɛ don a kɔnɔ ka mun ni kalan i bɛ don a kɔnɔ ka ko kunna ko kalan i bɛ don a kɔnɔ ka muɲu ko kalan ninnu ye jogobaw ye silaman mako b'a la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ sabu jogo ninnu le b'a to adamaden i bɛ si yɛrɛ la i bɛ si jusu la i tɛ tiɲɛni kɛ o jogo ninnu o le b'a to i b'a la ka kumakan mɛn i bɛ ala fana ta kɛ sabari ka muɲu ala ka yamariyaw kɔrɔ fo k'a kɛ ka muɲu fana ala ka dan minnu sigi k'i kana sago k'i muɲu i kana o dan sago o tumana an mako bɛ jogo ninnu na kama n'i ye kuranna filɛ ala bɛna fɔ k'ale faranin bɛ sabaribagaw le kan ka sabari ka ala bato ka sabari i kana ala sɔsɔ ka sabari i kana tiɲɛni kɛ mɔgɔ la i kana jusu ka kojugu kɛ mɔgɔ la ala faamuyali ko ɲuman d'a ma o tuma na sun bɛ na kalan la cogo di alakira ko an ma sallallahu alaihi wasallam ko sun ye tanganan le n'aw sunna don min na aw kana kuma lankolon fɔ n'aw sunna don min na aw kana dajuguya nɛnini kɛ n'aw sunna don min na aw kana kɛlɛ kɛ hali ni mɔgɔ y'aw nɛni aw kana ta segi ni mɔgɔ fana i bolo kuru ko a ye kɛlɛ kɛ kana kɛlɛ kɛ aw y'a fɔ ko n bɛ sunna o tuma na ko daminɛ ye mun ye adamaden ye si yɛrɛ la ni seri yɛrɛ la ko bɛɛ b'a kɔnɔ sen yɛrɛla ni a baabu ka ca sen yɛrɛla dɔ ye fana an bɛ kɔngɔ sɔmina ni minɔgɔ sɔmina min kɛ diɲɛ yɛlɛma soli lon dɔ ka di lon dɔ ka go ni lon min ka di an b'a la fo ni lon min man di fo k'a kun n'i ma kun i bɛ kɛbali kɛ n'i ma kun i bɛ don ala sɔsɔ la n'i ma kun i danbe bɛ ben n'i ma kun i ka limaniya yɛrɛ a bɛ touché o tuma muɲu baabu ka ca sunkalo bɛ na an kalan nin bɛɛ la ni an ka hakili to nin jogo ninnu na a b'a kɛ an bɛ se an yɛrɛ la adamaden ni seri yɛrɛ la ka ban ko caman bɛ a t'i sɔrɔ ni seri yɛrɛ la ko caman bɛ i t'a kɛ o tuma na muɲu damana y'o ye ka se i yɛrɛ la o sen yɛrɛ la nin sunkalo nana ka na an kalan o le la i ɲɛ bɛ dumuni na nka i bɛ sun na i bɛ si yɛrɛ la i t'a dun sabu ko dɔ bɛ e ni ala cɛ layiri dɔ b'i ni ala cɛ o sababuya kama i tɛna dumuni kɛ fo ka taa se wagati ma ala ka wagati min sigi hali ni kɔngɔ b'i la minɔgɔ b'i la Imam Aruna Kone tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko sunkalo ɲɔgɔn dan kalo de don baraji ɲini i kalo fana dɔn Imam Aruna Kone sunkalo ye kalo min ye ɲɔgɔn dan kalo lo ala subhanahu wa ta'ala a ko an ma kuranna kɔnɔ a ko fastabikul khairat ko a ye ɲɔgɔn dan ɲumankɛ la sunkalo ye ɲumankɛ kalo ye sunkalo ye baara kalo ye sunkalo ye jija kalo ye mun de bɛ ɲini silaman fɛ o kɔnɔ a bɛ ɲini silaman fɛ a ye jija ka kɛ ala kofɔlaw cɛma ala kofɔ sunkalo kɔnɔ baara balo o tuma na ala kofɔ nin kɔnɔ a ka kan ka min bila bɛɛ ɲɛfɛ o le kuranna kalan ye kuranna le ka fisa zikuru bɛɛ ye ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛ ni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Ayiwa sisan an bɛ taa Rusi la n'a yirala k'a fɔ ko fanga u ka lakanatɔnba n'a bɛ wele ko conseil de sécurité o ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ jamana kunnafonidilaw ma ko ayiwa dangari min kɛra u ka Crocus o sigida bulon kan ko bingani kɔfɛ Ukraine de bɛ yen min ye mɔgɔ caman faga n'o ye maa 139 ye hali n'a y'a sɔrɔ État islamique n'o ye islamique jɛkulu tɔn o y'o ko ni sɔntigiya nka halisa Kremlin fɛ olu ma se ka silamɛ jɛkulu ni n'o ye État islamique ka lakali ka so ma VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a lakale an ka lamɛn
ni kunɲɔgɔn laban in na jamanatigi Vladimir Putin ana a ka dugutigi cakɛda lakanalenba FSB ma sɔn kɔni ka kunnafoni jɔnjɔn fosi di min bɛ tali kɛ jarijɛkulumaw ka sen donni na nin dangarili la. Waleya min kɛra u ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ la min jalakili kɔnna kosɛbɛ Kiev ani nanzarala jamanaw fɛ. Rusila jamanatigi kɔni bɔra sibiridon ka laseli kungurunin dɔ kɛ min bɛ tali kɛ nin dangarili kan. Ko ɲɔgɔn ye balilen dɔ kɛra tileganyan fan fɛ ani lakana baarakɛlaw ani politigimɔgɔw cɛ. Kunnafoni foyi kɔni ma lase o kɔfɛ min b'a yira k'a fɔ ko jamanatigi kan ka taa Crooked City Hall la, yɔrɔ min ni dangarili jugu in taara ka ɲɛsin maaw ma k'o to ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ la. Nin dangarili lakodɔnna Rusila jamana fɛ k'a fɔ k'a ɲɔgɔnma deli ka kɛ u ka jamana kɔnɔ kabiri san 20 ani kɔ tɛmɛlen, wa ko nin kɛra dangarili jugu belebeleba de ye min kɛra État islamique jarijɛkulumaw fɛ Europe gungana la. Tile 3 nin juguya wale kɔfɛ ɲiningali camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen gulonnen don. N'o dɔ bɛ tali kɛ k'a dɔn maa minnu ye nin waleya in kɛ kun juman ye u bila la. Bawo sigana mɔgɔ 4 olu de minɛna. Jamanatigi Vladimir Putin ka kumalasela Dmitry Peskov ma ɲiningali foyi jaabi a koɲɛ kɔni kan bin tɛnɛn don. Ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna wa ko jalaki bɛna sɔn ka kɛ u ka masayaso ka cakɛyɔrɔ ta ye n'a ma sɔn ko ka bɔ ka kumaɲɔgɔnya kɛ min bɛ ɲɛsin a sɛgɛsɛgɛli baaraw ma. Dmitry Peskov ye nin lase kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ. Jɛkulu maramafɛntigiw n'o ye État islamique ye minnu ni Rusila jamana kelen don k'i kwada u kwa la Siri jamana kan, wa n'u lakodɔnni fɛnɛ ba don Rusila jamana gunkana fan dɔw fɛ de ye nin dangarili in kɔni lakodɔn. Rusila jamana ɲɛmɔgɔw ye a lasɛbɛntiya k'a fɔ ko maa minnu ye nin fagali kɛ tun b'a fɛ ka boli ko k'u kunda Ukraine jamana de kan dangarili kelen kɔfɛ. Kiev o min fɛnɛ finitigiw kelen don ka wuli k'u kwada Rusi jamana ka finitigiw kɔgɔ la min kɛlɛ bɛ senna kabiri février kalo san 2022 kɔni ye Rusila jamana ka nin jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya ka kɛɲɛ ni nin dangarili ye. États-Unis jamana fɛnɛ ye Rusila jamana ka jalakili ninnu bɛɛ lajɛlen lagosi min bɛɛ lajɛlen lasera jamanatigi Vladimir Putin fɛ. A mɔgɔ banalen hakɛ sera mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 2 ma. Ko mɔgɔ 97 kɔni ladalen don dɔgɔtɔrɔso la min laseliw kɛra ntɛnɛn don jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Mali anga Mali Mali Ayiwa an balimaw sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo lamɛn. Siranturanta bunagun kan farafinagun kan Marrakech Maroc jamana kan bi tarata dɔ in na mars kalo tile 6 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira Mali sirantolantana cɛ kɔrɔbalenw furubatɔn ko don équipe nationale olu ni Nigeria taw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Badenya sirantolanta ɲɔgɔndan dɔ la a Badenya sirantolanta ɲɔgɔndan bɛ don fenêtre FIFA de hukumu kɔnɔ fenêtre FIFA ye FIFA ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sirantolanta bunagun kan min bɛ mars kalo in kofɔ o ɲɔgɔndan dɔ don ɲɔgɔndan nafa ka bon kosɛbɛ ni b'a dɔn ko Nigeria de kɛra farafina ngana dankan ye kan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen février kalo tɛmɛnen na final kɛnɛ kan Nigeria bina Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ cili 2-1 Côte d'Ivoire kanu na Nigeria kulu de kɔnɔ farafina ngana bɛ yen de n'o ye Victor Osimhen ye Ballon d'Or africain Nigeria ni Mali jɔn bɛna se sɔrɔ ni ɲɔgɔndan kun cɛra Marrakech Maroc kaw fɛ yen an bɛ se ka min fɔ jatew ye min yira ɲɔgɔndan laban ninnu na k'a daminɛ san 2008 ka taa bila san 2016 la ɲɔgɔndan 4 de tana Mali ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ se kɛra Nigeria ta ye siɲɛ 2 Mali ye se sɔrɔ Nigeria kan siɲɛ 1 filanibin 1 o bɔra a la an ka 20h ma kɔnɔ n'o ye nɛgɛ ɲɛ 20 waati ye k'a dɔn jɔn ye se sɔrɔ Nigeria ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka fara o kan juma tɛmɛnen mars kalo tile 22 san 2024 na Mauritanie ɲɛkɔrɔ Mali ye se sɔrɔ Badenya sirantolanta ɲɔgɔndan 2nan na min bɛ fenêtre FIFA ko fɔ o ɲɔgɔndan tana Marrakech Maroc jamana kan cili 2 o kɛra Mali ta ye kanankolo Mauritanie y'o sɔrɔ Badenya ɲɔgɔndan ninnu nafa ka bon ni b'a dɔn nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabini kan tɛmɛna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen février kalo la
mali sira ntɔrɔntɔrɔ tuma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye u ma ka da kan u bɛna labɛn caman sabati ka coupe du monde 2026 éliminateur makɔnɔ minnu ka kan ka daminɛ kokura juin kalo nata la ka da kan u tun sonsorilen don ka sababuya kɛ kaniko ye VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Matelia wa segu si goro masa ke ine tulondo segu si do bina bayan wele segu ayo mbalma ni mina dansi anga fuli bana me mali kono ani mali koka ani munu fana tumbe ka mafle aywa fiansra fe no Facebook page aywa ninja mukan labena abalma ke check trofe na ekere fe juru tumba balma ke jobulo jamukan yere sera ma nere Mohamed Touré fe ani che akatlo majola akambe wati werala wabate mami ve batigi ka jonye wa musote chemi ve batigi ka jonye wadende mami ve de batigi ka jonye sego mi fende mami ve fendigi ka maye ko ese goro tigito masake ya wele sego ko bina bayan wele segu tigito masake ya wele sego